Assalamu alaikum balema bamanangamela berajilen ga foli ba berajilen kor basi kon demo ko sira anyero biya nala ga jen bashi fo itana ba berajilen fo kere ngere yana grupu italiano e bambara moko kura minu fana nana berajilen bismillah aw bebe fo ba be fo ka damne moko folo ra fo moko labana vraiment courage be moko ra kana do be kana fara koro leunga ba nyino fe alisa anya damne ne courage mi ala ko courage barika ko fana dama pisiki nani kain nafas kain famu o ya barika dile nyama nala sonama mba fo moko kura minu nana ku bismillah u kana dute fe ka fo ko anye moko kurai ko kuma do be ku tu dadora ni moko nana halishini ani moko mi ya damine tile folora be kelen groupe ka ina fo ka fo ne ya kriye walma moko wore ya kriye o fana tara ina fo nyo fo video korole una ka teme chukuma ambeta do be ka ko mi bi kaso donc ni ñini kali min be ni dogoyele ma kon te ñini kali min kono ambi saka continue fe bashi fo itura inshallah ani ka fo ñana ni mogo min be fe ka vocali ci walma ni be fe ka photo ci walma be fe ka video re ci groupe in konnana info min baka abe info in ci folo na yi info ci après abe soro ka ñini kali ci walma abe fe kuma ka ke fe men ga bo ci ora directement ni mogo min nana no yo dron o ba do nga fo a nintiki ye fe no bla pour que mogo ka fam ora be no ya shino kuma dora ni gibe ta kata vocalu bella me wala ma doka video bla le kibo bella me katla kana si ni kalu ma do be hagli yere be bwako ndaro no ya fam me be ni ga fam yaro abisa ka fana do fana hagli be pa kuna inshallah no borain ngunde la ka fo ngo liburi ni nya soro chugo nya soro ngo ma fo mo me chen ka bisa hagli pa na kuna do kunye vocali chima ka fo ku uye Amazon laje ku ya be a bisoro me ko disponibilité ni wati na vana tara ta laje o chugo ya keleno aba jirira ka fo ka abise ka soro ni mo mi ya demande akila tile tan duru nyoko abena a prix 22 € abura donc ni carte bange be mo mi numbulo ulu bise ka ta ka ni akada uye ka ordine italien nyuma ka ordine afa ka demande ulu bise ka to ke na akere nyami afana ba ambo to kalama inshallah mina fenyere ko fela mina film ko jirawra donc directement do wara taw maka to ko in kala no ka sebe Amazon na no ye vocabolario bambara italiano di ma aisata fofana ode minya liburu yere barake donc ora ame continue ka ta nyefe angume ka yoro min laje ngona azra ka do famona ko kala yoro flea sisa donc mbaw bera jelen fo vraiment dande fo limna amba damine sisa no ye yayin ko alawadu ne reta do bamananga na we bamananga o koro mi pesigi an ve ngona anta fo alawadu ko mi kuma in koro mi nyodo italien na kaba ba kuma na fo sisa donc amo kala alawadu dala arabo no ye ni yoranya dala arabo destino me nebe bamananga mi ama fo destino koro mi bamananga na dakan adama de dakan ina fa ala yi da fe min gama ibe koyi donc destino koro yo dakan ma sebelen vila ko alawadu peut-être obusuro ka ke mali famore bamananga no kon chiana on ve ne ma me folo mogo be naka alawadu do ogni persona segue il suo destino ko ogni persona mogo segue il suo destino ibi dakan le matama ina fo ibe tugu dakane no fe me abamananga yere jele ngoni fe no beni dakano mogo be tugu dakano no fe donc kuma imbe o yorora amena duguma ala wele dala arabo ina fo kanyu soro arabu kana ala wele o togo mimbe no ala e donc chiamare o wele liye me ni ala wele yere italien invocare dio ina fa sebele ya chugomi invocare dio ka ala wele aka ala wele beta fo amdusukun la donc aka ala wele beta fo amdusukuna la sua invocazione a Dio inafa ka ala wele ci tocca il cuore abeta fo ankerra ora sisa alanya siranya donc alanya siranya sottomissione ai comandamenti divini donc sottomissione oye ire majigi
walma yɛrɛ majigi no sa k'i yɛrɛ majigi mɔgɔ ye walima k'i majigi ala ye walima k'i majigi n'i majigi ala ka sariya fɔlenw ye o bɛ komi i majigi ala ye donc siga t'o la comandamenti divini ok o la sisan ala ɲɛsiranya ye a bali ka kojugu kɛ ko ala ɲɛsiranya ye a bali ka kojugu kɛ la sottomissione ai comandamenti divini li ha impedito di comportarsi male donc k'a ka ala ɲɛsiranya o y'a bali ka kojugu kɛ o la an bɛna duguma tuguni ala ɲɔ o bɛ komi n'a fɔ ok a sɛbɛnlen ya ko specie di pianta k'o ye jiri dɔ tɔgɔ ye specie i n'a fɔ suguya dɔ di pianta jiri suguya dɔ mɛ ne t'a dɔn ye fɛn kelenna min ye Chlorpitium n t'a dɔn o kɔni ye fɛn min ye Senegalense donc Senegalense sɛbɛn mɛ peut-être i b'a sɔrɔ Senegalese don i n'a sɔrɔ a jiri bɛ sɔn ka sɔrɔ Senegali peut-être o ye ne ka misaliya ye mɛ n t'a dɔn fɛn min don n'o bɔra yen italiyɛnw bɛ to k'a fɔ ko vai a letto con le galline tu vai a letto con le galline ni mɔgɔ min b'o kɔrɔ dɔn n b'a ɲini aw fɛ a k'o bila commentaire la ani whatsapp groupe kɔnɔ ni mɔgɔ min fana b'a dɔn k'a vocaliw ci n'ala ka diɲɛ n bɛna video min kɔ nata in na n bɛna a kɔrɔ fɔ bamanankan na n'a sɔrɔ mɔgɔ min y'a sɔrɔ o n'o dɔn ni mɔgɔ min m'a sɔrɔ fana na dɔn inshallah n b'aw bɛɛ lajɛlen fo ka tila ka hakɛto ɲini k'aw fɛ n'aw ye fili min ye kuma kɔnɔna na k'an b'o kalama o bɛ kɛ dɔnbaliya fili ye ani kuma kɛcogo ni filimu kɛcogo n bɛ hakɛto ɲini k'aw fɔ a bɛɛ lajɛlen na bɛɛ n'i seko fana don n'ala sɔnna ma an bɛ ɲɔgɔn bolo aw bɛ ka courage don na cogo min n'ala sɔnna ma n yɛrɛ b'a essayer toujours zegoni ye min ye k'o kɛ inshallah o la an b'a fɔ aw k'a mɛn sen wɛrɛ merci beaucoup